An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye alamisa ye bɛnɛ bɛ nansara san kalo 7 ye juillet kalo ye bi ye tile 8 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'o ye seli furancɛ kalo ye bi ye tile 28 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 san do duwawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ ka ladɔnna k'a fɔ Mali faranjɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita kunungo a ye taama ta ka taa Sevare kan kɔnɔna ka taa bɔ an ka finitigilakaw ye ko kɛla cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi min ye zone aéroportière ye maa minnu ka yɔrɔ kɔni cira aéroport kɛnɛ kɔnɔna na olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ kɔni kɛ yaasa olu ka yɔrɔ ka segin u ma ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la Keɲebakaw fɛ yen nɔ olu ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma k'a yira k'a fɔ ko ni waati laban nin kɔnɔna na lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲamɛ olu fɛ yen nɔ ko siniwaw nana dɔ fara o kan ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi jɛkulu min sigilen bɛ sogoko koɲɛ kama olu y'a yira k'a fɔ ko ntɛnɛn natɔ ko dɔ bɛ bɔ sogo la ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ Mali marabolo ɲɛmaaw n'an b'a fɔ o ma ko sous-préfet olu kɔni a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya b'olu dala kabini kuma jan ka sababu kɛ jɛkulu marabafɛntigiw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma u y'a yira k'a fɔ Ali Sise n'ale ye sous-préfet ye fara kɔ ale minɛna kabini décembre kalo tile 13 san 2019 ka sababu kɛ jɛkulu marabafɛntigiw ka gɛlɛya ye ka fara Dirisa Sandogo n'ale ye préfet ye Gurumara Wurus ale fɛnɛ jasola ni maa kofɔlen ninnu fɛ mai kalo tile 2 san 2020 tɛmɛlen na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ntɛnɛn tɛmɛlen ko ja dɔw yela bɔlɔlɔ sanfɛla la Ali Sise ni Dirisa Sandogo k'olu kɔni bɛ ka kumaɲɔgɔn dɔ kɛ ni ja ninnu na n'an b'a fɔ ma video u kɔni ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma olu bɛ bolo min ka yaasa fɛrɛ ka se ka tigɛ olu bɛ se ka segin ka n'u ka denbaya la cogoya mun na a yirala k'a fɔ ko jɛkulu min sigilen bɛ u tɔgɔ la n'o y'u cakɛɲɔgɔn tɔw ye kabini nin ko kɔni kɛra u ma to kɔ nin ko la dɛ u wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin maa ninnu bɛ se ka na cogoya min na u y'a yira k'a fɔ k'u ni an ka Mali faranjɛla fanga ministre ɲɛmaa n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye k'u ye kuma falen kɛ a ko la Choguel Kokala y'a yira k'a fɔ k'a bɛna wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin maa ninnu bɛ se ka na u ka denbaya la cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin maa ninnu ɲuman segin ka na ka n'u ka denbaya ɲuman sɔrɔ n'an bɔra ye Mali faranjɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye kunungo a taara Sevare kan kɔnɔna na ka taa foli ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma a yirala k'a fɔ k'u ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ kan kɔnɔna na a ye kuma caman fɔ finitigilakaw ye ka foli ta ka ɲɛsin Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma colonel Asimi Goita a ye kuma min fɔ Sevare kan kɔnɔ an ka lamɛn. Donc an na Sevare yan bi Mopti ka na Baloji la okumu kɔnɔna na an y'a ka na bɔs ye pour ka na foli bila o la jamana tɔgɔ la k'aw fo a bɛ baara mun na foli dante foli mun na parce que kɔni n'Ala yɛrɛ tɛ ale sara tɛ mɔgɔ wolo parce que hadamaden ni bɛ i bɛ ko ko da fɛ n'Ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ si sogo sara donc ka jamanadenw ka foli bila o la a bɛ baara mun na hali bi a b'a dɔ fara ka timinadiya la o mana kɛ an bɛ tasi fila kɛ an tɔɲɔgɔn minnu ka to la a ye n'Ala ka Ala ka yafu ma k'u da yɔrɔ suma minnu fana blesselen don n'an bɛ ka to la sisan Ala ka nɔgɔya k'u bɛɛ ye minnu bɛ yan minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ Ala ka lafiya k'u bɛɛ lajɛlen nka n bɛ fɛ ka mun fɔ an na bibi na an sɔnna o an m'an sɔrɔ an bɛ bi premier ligue kan voilà parce que premier ligue bɛ jamana ka lakana o y'an ka baara de ye o hukumu kɔnɔna na sɔrɔsiw paramilitaire for the sécurité an bɛ premier ligue sanfɛ donc o baara an ka timinadiya o la donc an bɛ mun ɲini aw fɛ aw bɛɛ ka hakili to cohésion na i kɛra garde ye o i kɛra gendarme o i kɛra armée de terre o i kɛra armée de l'air o i kɛra polisi o i kɛra eaux et forêts o i kɛra douanier o a bɛɛ de ye fakelen o cohésion de b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que mɔgɔ kelen si se ka kɛlɛ kɛ n'an ma fara ɲɔgɔn kan mais ni bɛn tɛ yen kɛlɛko kuma banna pewu a bɛ kɛ jugu sago ye donc o tɛ mɔgɔ se ka ala deli ye donc cohésion in a bɛ si n'a ye a bɛ wuli n'a ye a bɛ dumuni kɛ n'a ye a bɛ dan n'a ye a bɛ fɛn fɛn kɛ
an b'a la kɛ ni projet o de b'a to an bɛ ka jamana lakana cogo min na a bɛ lakana nɔgɔya kɔnɔna la a bɛ lakana maliyɛn sago kɔnɔna la donc hali bi ka foli bila bɛɛ la mais hali bi ala ka jamana basigi ala ka bɛn na bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Yarabi ala ko duwawu minɛ ni n kun bɛ tali kɛ Mali farancɛla fanga ɲɛmaa la colonel Asimi Goita a ye min fɔ an ka finitigilakaw ye an bɛ min fara a kan u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ ta gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔna na ala yalasa o gɛlɛya bɛ se ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na n'an bɔra yen zone aéroportuaire ma olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ dɔgɔfurankɛ tɛmɛlen na ka yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw k'u ka wulikajɔ ta olu ka hakɛ minnu minɛlen d'u la k'u ka yɔrɔw ka lasegin u ma wa ko Mali sanawurujigi kɛnɛ k'a ka taa bila yɔrɔ la ko nin t'a bila yɔrɔ ye yasa ka priorité d'a ma maa dɔ b'u ka seereya di an k'u lamɛn. An ka bɛ ɲɔgɔn lajɛ nin kɛnɛ kan yan a kun ye ka na an ka laɲiniw ɲɛfɔ faamaw ye laɲiniw la belebele dɔ ye an baden minnu ni o ka sow cira le 14 janvier en 1995 ka taw la ka se le 14 janvier ma an balima minnu ka so cira ka na olu ka hakɛ ɲini faamaw fɛ teliya la o de ye an ka kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ ye a filanan o ye aéroport min n'a b'an fɛ yan k'a ta ka bɔ yan ka taa bila a place la n'o ye Sanakɔrɔba ye 4000 hectares min kun fɔlen don ka taa bila ye parce que n'i y'i sigi ka jateminɛni kɛ ni Mali tɛ zone aéroportuaire hakɛ min dilen don a la ni Mali tɛ diɲɛ bɛɛ a ɲɔgɔnna tɛ yen Faransi min ni Mali bɛ ɲamada Faransi fɛ Faransi zone aéroportuaire hectare 3000 ani dɔɔni o ye Charles de Gaulle a ti hectare 400 bɔ Nigeria farafinna yan ni an bɛɛ b'o min lajɛ Nigeria zone aéroportuaire a bɛ fɔ yɔrɔ min ma zone aéroportuaire Nigeria hectare 3000 ani dɔɔni a ti 400 dafa olu avion sanw n'a bɛ fɔ o aéroport ma avion min bɛ jigin o kɔnɔ kalo kelen kɔnɔ o avion tɛ jigin anw fɛ yan san kelen kɔnɔna na donc o ye kuma min ni maliyɛn bɛɛ kan k'i niyɔrɔta sɔrɔ o kɔnɔna la o la anw ka bi dalajɛ ka bɔ an faw ani an baw olu minnu tɔɲɔna k'u ka sow ci k'u ka hakɛw segin o ma teliya la a filanan o ye commission min n'an kun y'a sigili demande faamaw fɛ o commission ni premier ministre nana k'i da se a ma n'a bɛ fɔ o ma ko commission d'enquête nationale anw mɔgɔ minnu ni an tɔɲɔna k'an ka so ci ko anw bɛ kɛ o commission kɔnɔna la an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu y'o da don an ka nin ko in na n'o ye conseil islamique ye olu fana ka représentant bɛ don a la gouvernement min fana ni o ye an ka so ci o gouvernement fana ka représentant o bɛ don a la droit de l'homme Amnesty International o fana ka représentant bɛ don a la an bɛna jɛ ka hakili jagabɔ kɛ tiɲɛni minnu kɛra fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ ka mɔgɔw ka hakɛ segin o ma k'a ɲini fanga fɛ o ko commission ye o ka sigili teliya joona parce que samiyɛ sera mɔgɔw bɛ kɛnɛ ma ka ɲini faamaw fɛ o ye so minnu ci ni faama jugu bɛ k'o dɛn ka hectare 10 ni hectare 15 papiers signé k'o di mɔgɔ wɛrɛw ma ka ɲini o fɛ o ka jɔ o ye a di mɔgɔ minnu fana ma o ye wari di faama minnu ma o ka t'o ka wari nɔfɛ an ka dugukolo bɛ yan maa ta tɛ a tɛ di mɔgɔ. K'an tɔɲɔna ne yɛrɛ dɔgɔnin o de kun ye ɲɔnɔ tribunal président ka chauffeur ye u ye tribunal président faga ne dɔgɔnin bonya a nana u taara so d'a ma falajɛ u nana sɔrɔ sɔgɔmada fɛ ne bɛ dugutigi bɛ k'a ka bɔ k'u bɛ so ci u ma su d'a ma u ye so ci u ma foyi fɔ an ye papiye ma d'a ma anw ye gouvernement bonya u ko an ka papiye o papiye ta an y'a bɛɛ ta an y'a bɛɛ dɔn gouvernement de min yɛrɛ bonya puisque olu ko mɔgɔw ka so tɛ ci ni papiye ma d'i ma k'i suda i la kalo 3 ani kalo 3 ni kɔ mais ka taa sɔgɔma joona fɛ ka taa an ka so ci o tuma na dɔ de y'a ka sɛsulu da anw ma a ka foro la anw ye tɔli da o kan tɔli dara o kan ne dɔgɔnin n'a muso n'a den 2 taara a kɔnɔ cɛ dɔ y'a muso kunna tiɲɛ a taara n'a ye jeudi don dɔ de muso di ne ma yirimajɔ n taara o de furu siri ka di dɔgɔnin ma ne ti yafa fanga ma n tɛ yafa bi tɛ yafa sini mun y'an ka so cɛ a tɛ yafa. ni tun ye maaw ka seere maa minnu ka yɔrɔ cira zone aéroportuaire kɔnɔna na n'an bɔra yen keɲebakaw fɛ yen nɔ olu kɔni ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔ k'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni waralen bɛ keɲeba nin waati nin na ko wa ko siniwaw yɛrɛ bɛ ka dɔ fara olu ka gɛlɛya kan a yirala k'a fɔ ko bɔsi tigila bɛngɛnɛ wale bɛ kɛ tilekan ntɛrɛntɛrɛ fɛ foyi ti bɔ a la u ye wele bila Mali farancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ma k'a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka lakana ta ka ɲɛsin olu ka marabolo ma yasa ka pereperelatigɛ d'a ma Aliou Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. hali surwasi 10 dɔrɔn bɛ Keɲeba ko in ɲɛnabɔ ko jugu de bɛ ka na kolokolo Keɲeba bɛna kɛ mafiya dugu de ye n'a kɛra mafiya dugu ye a bɛ segin jamana contrôle la n'a seginna jamana contrôle la degun de b'a kɔnɔ an b'a fɔ an tɛ sɛgɛn k'a fɔ parce que niw de bɛna tiɲɛ
parce que ko mun bɛna daminɛ Kɛɲɛba ani Fuma sira la wallahi hali mɔgɔ tɛ taa ɲɛgɛnɛ kɛ dɔ bi attaquer Kɛɲɛba dugu kɔnɔ parce que Siriwa ni nɔfɛmɔgɔw bɛna sɔrɔdasi gelenkan minnu ta Bamakɔ ka taga marifa d'i ma yen ko Siriwaw la kana ka nafolo kɛ bɛ bi n'o sira tigɛra don o don i bɛ marifa ta ka yɛlɛma anw de kan ko mun don mafia baara de don criminel baara de ye Siriwa baara ye mɔgɔ b'i dɛmɛ a bɛɛ ye criminel de a bɛɛ ye maafa la jamana karo t'a si la 10 millions 15 millions ninnu bɛ d'i ma nafa fosi tɛ nin na an bɛ mun fɔ Asimi Goyita ye a k'a kɛ Ala ni kira yɛrɛ jati kama a ka Kɛɲɛba ta kalo kelen dɔrɔn a bɛ se ka nin ko ban parce que Ala y'a se d'a ma bi Buguni attaque la denmisɛnnin dɔ tun bɛ kan k'a fɔ ale bɛ marifatigiw ye la mais i m'a considéré i m'a jate o mɔgɔ 5 ma taga san manamana ko la mais i ka mɔgɔw lajɛ parce que gouvernement filɛ nin ye surasi filɛ nin ye polisi filɛ nin ye jinɛtɛw an population in na anw de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ baara nɔgɔya parce que munna anw mana kojugu ye an b'a ɲɛfɔ n'an y'a ɲɛfɔ ni ye solution ɲini o la a ka ca Ala fɛ danbe kɛ kow la quoi. Ni tun bɛ tali kɛ Aliyu Jalo la Kɛɲɛbakaw fɛ a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ ta ka se ka taa ninnu ka marabolo lakana n'an bɔra yen sogoko kɔnɔ a kuma cayalen bɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw jɛkulu min sigilen bɛ sogoko kama olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ kununko k'a jira k'a fɔ ko dɔ kɔni bɛna bɔ sogo la ntɛnɛn natɔ ko sogo koloma k'o bɛna 460 la sogo buma k'o bɛna 560 la yaasa k'a priorité d'a ma a ɲɛmaaba Zecɔ Danbele ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Komi aw yɛrɛ b'a dɔn a bɛ wagati bɔ sogo sɔngɔ balila ka yɛlɛ a sera sɔngɔ la min dama tɛmɛna kojugu ka kɛ ni o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ minisiri min bɛ jago ni sɔrɔ yiriwaliko kunna ani wariw ye sigikafɔ caman kɛ o sigikafɔ kuncɛra bɛnkan na bɛnkan in a sigira gouvernement bɛna dɛmɛ lase wariw ma ka wari ta ka d'u ma walasa sogo sɔngɔ bɛ nɔgɔya bɛnkana mun yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye sogo sɔngɔ sogo koloma o tɛ tɛmɛ 460 kan Bamako ani Kati sogo bu kolo tɛ mun na o tɛ tɛmɛ 560 kan mun sɔngɔ ninnu bɛna waleya lundi tɛnɛ wɛrɛ o bɛ bɛn juillet kalo tile 12 ma yan'o cɛ an yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ sabati wariw kɛrɛfɛ ka kunnafoli jɛlen d'u ma ani ka sɔngɔ ninnu ka u kɛ sɛbɛn gafe ye ka dulon feerekɛyɔrɔ ninnu na ani an yɛrɛ ka jɛkulu minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ contrôle kɛ an ye u barika kuraya ka fanga dɔw la ka daminɛ le tɛnɛ la an b'a ɲini sannikɛlaw fɛ n'u y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko ni sɔngɔ ninnu tɛ ka labato yɔrɔ min na u k'an wele an bɛna affiche minnu kɛ numéro min b'u la u k'an wele o numéro la minnu bɛ sogo feere ka tɛmɛ ninnu kan u bɛ ɲangi ka kɛ ni sariya. Ni tun bɛ tali kɛ Zecɔ Danbele la o y'a jira k'a fɔ ko ni boucher kɔni ɲɔgɔn ye kɛ ka bɛn kelen kan an wulila ka se Ɲamana garabali la ka taa misi feerebagaw ɲininka misiko in yɛrɛ mun de bɛ ka misi gɛlɛya an ye ɲininkali kɛ Alijuma Diko la ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Alijuma Diko kuma kɔni cayalen don sogoko la bi bi in na ko sogo ka gɛlɛ aw mun ye misi baarakɛla aw bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. An bɛ se ka mun fɔ gɛlɛya kɔni Ala ka gɛlɛya dɔn mais sababu b'a la mun na i bɛ taa bagan sa yɔrɔ min na bagan ka gɛlɛn n'i y'a bagan sa bagan bi gosi bagan caman de bi gosi de bi jigin ka gosi bagan fana a caman pasara bi mobile transport fana a bi fara a kan donc n'a nana a tɛ se ka bɔ cogo si la bagan de dɔgɔyara kɔrɔn fɛ parce que caman bi gosi caman a paselen don donc a bi tɔmɔ kelen min bi tɔmɔ a ka gɛlɛn donc a tɛ se ka nɔgɔya cogo si la a nɔgɔya kɔni bɛ Ala de bolo ni lafiya mana jamana na yɛrɛ k'a fɔ a bi nɔgɔya ani kɔni a bi kamana gan. Fiɲɛ yɛrɛ ko n'i taara bagan san ko a bɛ bosi la jɔn de b'a bosi la. Bingalikɛlaw b'a bosi o bɛ kɔni Mali bɛ b'a kalama bingalikɛlaw bɛ yen i y'a faamu bɛɛ de bɛ bingalikɛlaw bɛ Mali bɛ b'a kalama e b'a kalama mɔgɔ wɛrɛ b'a kalama kuna sini mobile fila o jiginna duwan sa ka bosi ka taa ka bagan ta n'a ye sagaw de don. O saga bɛɛ ta la a ma jamana ɲɛmaaw labɔ a kalama wa. Mɔgɔ bɛɛ b'a kalama mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ mun t'a kalama a sanfɛ a duguma mun t'a kalama mun bi kɛ kɔrɔn fɛ o kɔni mɔgɔ tɛ a bɛ fɔra joona a b'i ye a b'i kɛ waati bɛɛ i y'a faamu waati kelen tɛ waati kelen misi bosi ni saga bosi ni fɛn bɛɛ lajɛlen mun bi kɛ kɔni jamana bɛɛ b'a kalama ne ko ne fɛ kɔni sécurité de bɛ na i lafiya mɔgɔ yɛrɛ ka sécurité i bɛ taa yɔrɔ dɔ la i b'a fɔ ka taa misi san ni saga yɔrɔ dɔ la i b'a dɔn ne taara a ka nɔgɔn mais i tɛ se ka taa i bɛ sira i ni la n'i taara i bɛ faga donc i tɛ taa yɔrɔ la bagan ka gɛlɛn yɔrɔ min na i bɛ taa sa o yɔrɔ la a kan ka sɔrɔ yɔrɔ min na mun ka nɔgɔn i tɛ se ka si ni sɛgɛn kɔni i ni diɲɛ kɔni fara la. K'an to nin gɛlɛya kɔnɔ jamana ɲɛmaaw bɛ ka bɔ k'a fɔ telew ni fɛnw na ko sogo k'a bɛ na nɔgɔya aw n'u bɛnna fɛn dɔ kan wa. Ayiwa o kɔni an tɔ kalama o kɔni ni bouchers de kumana an y'a mɛn ni bouchers de kumana
o kuma ko ni masama folo ani bushew baraka ni bushew mana kuma amunun bi sogo di bushew ma nu na ma kuma adale mala ka bana no yawo aywa an ko ni an tado ke sandolo de la kake ya famu ka misi jigi mi ama gouvernement de bi perdi bi wal di bushew ma donc gouvernement de bi perdita ma an ya o dodi bo perdita at se kame gouvernement de la kake te misi ko ni bito no na mais gouvernement ni ko gouvernement de bi wal di bushew ma sanikalo ma donc gouvernement de bi perdi de la kake mi ama me ni tume talige alijuma digole a fo cogo mina ala ka benyo akilin sabati anga dala dumuni fenko lo yasa no ya bse kana cogo ya mina nan bora somya labe misina jamana nyemaw munu nga bara seneko e we franyonga ke ninga nyefolike mali seneko nyema ba Umar Tambura ale min fo anga lame na fonti anga ministère de développement rural kelme ka fere mun tege cikala be se ka nogo soro cugam parce que ambe kuma Sénégal cugam kuma kera bagamara fana kan subvention mun yasilen no bagamara kan no ye aliment bétail o kuma fana nyafora subvention mun fana yasilen be jegamara law fana ko fana ko nyafora donc comme ne yasilen be Sénégal de ma krengrena aywa gouvernement kelme ka fere mun tege nyina we munye ka fournisseur mun men nogoti 600 anga ministre boraka décision sa ka fo cikala aywa cikala mun be kanga nogo soro nyina samia kono fournisseur fan be terrain kan ne nogo babu nogo nyuma parce que nogo fana foka ke nogo qualité nyuma fournisseur munu be terrain kan ne nogo la kika bubulu nogo nyuma munu fana be sharia konala aywa u yamara lembe ka engrais di tikela ma subvention prix la oye wafla ani kemefla engrais boro parce que engrais boro est 50 kg di gouvernement yo u yamara di sanka décision ta ka foko fournisseur fan be no commerçant nogo be munu bulu donc o be ke sababu 600 aywa amena bara damne 600 bara mbe ke tugo commission de nasi arrondissement la o commission no nya jatimine mo nan de baraka kono cikala ko la sigide no apegam o ba konna la subvention nya shileme sumam parce que sumam bete subvention kaba malo sanyo kenige ani alkama donc la sigide mo be kabala no interprofession maïsi ani interprofessionnerie o be commission konna la ani gouvernement reka agent d'agriculture lu mo nan de commission kono le be sege ke aywa mo ne cikala mo nana sana to ko semenembe o ka lisi kan sa o sege ke ga jatimine ke aywa hakem kanga da kan bo o semen papier do kan namba fuma caution technique aywa cikala be o papier ne takata fournisseur fi na fournisseur fi nogo be mo ngolo abe papier ngiro la donc na papier ngira o la nogo be da ma subvention sona na bolankolon papier tibolo ne tara fournisseur fi ko ga nogo feri ma subvention prix la ita sur subvention prix la ba feri ma su keleme ga prix musiri donc pour que cikala ko se ga engrais soro ama nyinu fe commission municipale no arrondissement na ko se commission ma ko kuna fe mu be sega papier be duma na fuma caution technique fo la ko wolete mais si anya to ko autorisation d'achat aywa nous document soro soro kata fournisseur fi nogo be mo mbulu be soro ka engrais soro subvention nitme talige Umar Tambura la ya fo cogo mina wa wuliga jota ka sega noga ta ka nyeshanga cikela ma yasa senepsanga lafia kono na cogo mina nyini fem sega soro nongongolo gela be bokono golo de la nanga cikela lafia la aka chala fe anga nyini fe obuge soro fe nan borai yasa ka demsonu wa hake toboto ku hake nyini ka duma we franyonga ke ninga kalandoke okuka akene ka anyama ba jeneba jakti ale ba nyefo anga lame atelier yere sigira singa projet do fait projet min ale be deme ne ke choko mina demsene mununga hake tiene do ko lu deme ko hake usegu ungola ani ko u topoto projet ni nana Mali kono ni Nations Unies ka tie selekena ni ko ka tomba ka deme ni projet yere abe Mali na sigi nyogo jamana ina fo Burkina na fo Sénégal anana so na ni aklina ye anga atelier ke pour que amese ka anga rapportu ke chugo mina rapport munti doore ni bolono black convention nuna convention munumbe hakeu sabati hana made akara convention ni bolono black ala convention ba wajiba eka eme bolono black ala eka to ka koma segini ke kana nyafo ebe convention iba la barala ka dugula chugo mina iba la barala ka se degré mina hake mina ibe o rapport nunga kuma bebe singa no koma segini kuma nunu fo bo koma segini kuma nuna ni ya jatemle Mali e bolono black convention mununa ko abe dimsenu hake sabati Mali kuma ka ukoma kuma nuke o chama jurube Mali la donc amiga atelier ne ke pour que ka se ka barakela u deme u ka se ka sisi baraka lefla baraka ka sisi baranka ka o koma se kuma nuka a papier bela jelembo ka o jurube Mali kana donc nanye ni bara nuke abato Mali be senga taka barakela munu sigilendo ni convention nu kolosili la ka senga taka olunyema kata ira anyambolo la convention nanye ni bara nganye ni barake ni fie mi be Mali la ula uba ira Mali la ka fo ni fie ba ula demsenu ngake sabatina alla kanana okuma nu be blasrali mi fenenke Mali wo blasrali nuke nitme talige jenaba jaktila yasa dimsonu nga hakeb seka soro tugu yamuna ala go sabati anga jamana kono nan borai
polisi ɲɛma ba ye wele bila kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye u ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ ani fɛɛrɛ jumɛn b'u bolo don nataw la ka baaraw kɛ u ye ɲɛfɔli kɛ a ye kuma in bɛɛ lajɛlen fɔ nansarakan na komisɛri Mamusu Tugutogola ale y'a yɛlɛma todunkan na an ka lamɛn. Polisi ye cɛsiri mun kɛ n'ale baara ta waati mun na n'o y'a sɔrɔ an ka minisiri kɔrɔ mun tun bɛ yen n'o tun ye kolonɛli Modibo Kone a n'olu ye tagama mun kɛ polisisow la ka taa polisiw jabala lajɛ k'a dɔn u bɛ baara kɛ cogo min na gɛlɛya mun b'u kan n'o ye an b'a fɔ subahana mansin ko ye n'o ye yɔrɔ yɛrɛ lakana ko ye a kɛ yɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min na u bɛ sigi yɔrɔ min na u bɛ se ka lakana cogo min na juguw ma o ye olu ye a ko o kɔnɔna na ale sera yɔrɔ o yɔrɔ la a y'a sɔrɔ polisiw ye cɛ ni muso u cɛsirilen de don adamadenw ka lakana kama an'u ka bolofɛnw lakana kama o ye foli ye a ye mun segin polisiw ma k'a fɔ o ye a nisɔndiyako ye ka tila ka ji da o sɛnɛ kan k'o fana kan ka kɛ population ka nisɔndiyako ye n'a y'a mɔgɔw sɔrɔ k'a fɔ u cɛsirilen de don su ni tile ka adamadenw n'u bolofɛnw lakana k'o ye nisɔndiyakoba ye a da selo o kuma ma a ko ale ka waatinin kɔnɔ a tɛna da se polisiso bɛɛ ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya a ye 3e arrondissement 5e arrondissement 12e arrondissement 17e arrondissement Keɲeba Kita a ko olu ye cɛsiri kɛ o cɛsiri kɔnɔna na u ye bamanci mɔgɔ caman minɛ ka maramafɛnw minɛ ka ɲɛnaminifɛnw minɛ n'an b'a fɔ o ma ko dɔrɔgu o camanw minɛ ka population ka wasa kama a ko cɛsiri ninnu o ma sanga sɔrɔ cogo si la fo n'a kɛra population ka dɛmɛ ye a y'o foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin population ma o kɔfɛ a ko polisi ye opération coup de poing n'o ye ka taa cun tiɲɛnikɛlaw jabala la ka a ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la population bɛ se ka lakana cogo min na su ni tile k'o sɔrɔla patrouille senfɛ n'an bɛ bɔ ka yala minnu kɛ ani opération coup de poing o kɛra a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya di k'a di kalo tile 4 ka taa kalo tile 5 o an ka polisiso dɔ a ye bamanci dɔw minɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ 3 ni PM 2 n'o ye an ka cɛnnikɛ marifa ye ani kisɛ camanba ko minɛna olu kun kɛlen no ka mɔgɔw bali ka sunɔgɔ fo waati dɔ la yɛrɛ kun fɔra ko banbagaciw donnen dugu kɔnɔ o dɔw kun ye kunnafoni yɛrɛ cari k'u bɛ aéroport la donc groupe min mɔ k'o kɛ o mɔgɔ 3 tɛgɛ dar'olu kan ani u ka maramafɛnw a ye o nisɔndiya kɛ k'o ɲɛsin polisi minnu ye o baara kɛ ani polisi tɔ fɛn o fɛn ye cɛsiri kɛ k'a kɛ dɔw yɛrɛ ka cɛsiri kɔnɔna na u yɛrɛ nin tora a la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma dɔw ka cɛsiri kɔnɔna na kisɛ yɛrɛ olu bana a fana ye tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma a da sera cɛta ma ko mɔgɔ 2,994 olu tilatɔ don formation na n'o ye sɔrɔsila formation ye u tilal'o la ani mɔgɔ 3,250 olu bɛna ta ko jamana ye o ŋaniya mun ta kun wɛrɛ si t'a la fo ka lakana sabati jamana kɔnɔ ka kɛ fɔ bamanciw k'a dɔn u da n'u sunɔgɔ k'a dɔn ko da ni sunɔgɔ wɛrɛ t'u bolo fo n'a kɛra kaso kɔnɔna ye o de ye ale ka cɛsiri ye o de ye ale ka hamina ye depuis a ye baara daminɛ don min na o kɔfɛ a ko ani minisiri kɔrɔ n'o tun ye Modibo Kone ko u wulila ka tagama mun kɛ u taara Zegua frontière la ka taa Sikaso ka taa commissariat caman na u ye fɛn o fɛn ye o kɔnɔna na o tagama ninnu kɔnɔna na o ye polisiw minnu ni finitigi wɛrɛ minnu bɛ yen u ka bɛn ni u ka cɛsiri adamadenw ni u bolofɛnw lakanani a y'o o de sɔrɔ olu cɛma a y'o sɔrɔ finitigi minnu cɛma o kɛra sababu ye ale ye nisɔndiyaba sɔrɔ o la a fana ko nisɔndiyaba fana kan ka tila ani population cɛ sabula ko n'o population tɛ anw tɛ se ka baara ɲuman kɛ a ko adamadenw ani bolofɛnw fɛn o fɛn lakana ye o y'ale ka cɛsiri depuis ale ka nali fo ka na se bi ma ko k'a fɔ aw ye aw minnu ye kunnafonidilaw ye ko ni ala jɛra n'a ye ko an tɛna fama ɲɔgɔn ma kunnafonidi wɛrɛ la nin ye kuma kumabaw ye ni tɛ commissaire Mamutu Togola ale kumakan ye a ye police directeur général a y'o ka kuma bayɛlɛma todunkan na n'an bɔra ye hôpital Gabriel Touré bibi na gɛlɛya caman kɔni de bɛ o kɔnɔna na maa dɔw fɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ t'u ka banabaatɔw kɔrɔ o y'a yira k'a fɔ ko lafiya t'olu ye fiyewu n'u ka banabaatɔw bila sigiyɔrɔ yɛrɛ fan si tɛ yen nɔ gɛlɛya min b'u da la an ka maa dɔw ka sira lamɛn. sɛgɛn min b'anw kan yan an yɛrɛ de b'a dɔn ni san nana tagayɔrɔ tɛ an na an b'an jɔ san kɔrɔ soso b'an kan san bɛ ka an gosi hali ka so ɲini k'a jɔ k'i jɔ an ka diritasi mɔgɔw ma mɔgɔw ka t'o kɔnɔ o kuma t'a la. bon an kɔni bɛ yan 24 heures sur 24 heures i y'a mɔgɔw filɛ nin dayɔrɔ fɛnɛ t'u bolo yan nɔ chaque jour u dalen de bɛ yan nɔ sigiyɔrɔ tɛ yen
baragatɔ kɔrɔsigila minnu minɛ u sigilen bɛ wuluwuludenkɛ de da la o don dumuni mɔna dumuni nana k'ale to yan kɔngɔ bɛ na mɛ wuluwulu kasa ne ma se ka dumuni kɛ o la e ka bana bɛ cogoya ni banabagatɔ ta ye o. chaque matin a bɛ 6500 de sara pour que ordonnance ka se ka bɔ i ka banabagatɔ la ou bien k'a lajɛ urgence kɔni c'est la merde. souvent u bɛ se ka na ordonnance fila ye a bɛɛ ye kelen wa souvent yɛrɛ a ka teli ka kɛ sufɛla fɛ yɛrɛ de i t'a remarqué ka caya yɛrɛ bon e kɔni b'a minɛ e bɛ taa san u b'a minɛ k'a bila u tila ka taa u bɛ taa dogo souvent yɛrɛ u b'a dogo u tila ka na dɔ wɛrɛ tuguni a bɛ tila ka t'o san tuguni mais nous ici n'i donna bilahi a bɛ k'u kɔnɔ ce sont des sauvages quoi wallahi bilahi ce sont des sauvages u t'u janto i ka banabagatɔ la même ça veut même pas 2 jours la e ma don ka taa lajɛ ma cathéter a ma placer ka ɲɛ yɛrɛ a tɛ ka taa yɛrɛ imagine mɔgɔ si tɛ yen nɔ banabagatɔ bɛ k'i yɛrɛ sama sama a bɛ ka fini bɔ a yɛrɛ la maa si tɛ yen. Ni tun ye banabagatɔ kɔrɔsigibaw kumakan ye an ye ɲininkali kɛ dɔgɔtɔrɔlakaw la u ma se k'an jaabi nka u y'a yira k'a fɔ ko baara fɛn o fɛn ko ɲuman b'a la juguman b'a la ko bɛɛ lajɛlen bɛ sara n'i ka kɛta ye n'an bɔra ye jɛkulu min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ WILDAF olu kɔni ye tile 3 kalan dɔ kɛ muso minnu bɛ wajuli kɛ yaasa an ka diinɛ a bɛ se ka matarafa ka ɲɛ cogoya mun na yaasa ka priorité d'a ma Buwaralakaw furumuso Bintu Funɛ Samake ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Hakilina min nana n'a ye o de ye ka musow ladɔnniya muso minnu n'u bɛ wajibu kɛ ka u ladɔnniya k'u lafaamuya taabolo min bɛ sen na ani taabolo in a ɲɛfɔbaga jugu kɛlen don k'a ta k'a dɛn silamɛya la donc o la an ko an ka na anw de ye silamɛmusow ye an de b'an ka diinɛ fɛ an de b'an ka diinɛ taabolo dɔn an ka na hakili falen kɛ ani ɲɔgɔn cɛ nin taabolo in min filɛ nin ye mun nana n'a ye a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ yen ayiwa an fana bɛ se k'an sen don taabolo jugu in kɛlɛ la cogo di parce que n'i y'a mɛn ko Mali ka suma a tɛ se ka suma musow kɔ muso minnu n'u kan bɛ taa i n'a fɔ wajulukɛ musow an ye olu fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka nin tile 3 baara in kɛ ka kunnafoni di u ma u ka se ka baara kɛ ni kunnafoni min ye ni u b'u ka wajulu kɔnɔna la ka se ka muso tɔw ladɔnniya ka se ka muso denmisɛnninw fana ladɔnniya welekan min bɛ n bolo k'an lase muso tɔw ma o de ye k'a fɔ hali bi an ka bɔ faamuyabaliya kɔnɔ ni an ye kunnafoni ɲini n'an kunnafoni kan ka taa yɔrɔ min kunnafoni ɲuman an ka taa o yɔrɔ la an ka se ka kunnafoni sɔrɔ ka se ka baara kɛ n'a ye an sigiyɔrɔw la an ka duw kɔnɔ donc o welewelekan de bɛ ka se muso tɔw ma. Ni tun ye Buwaralakaw furumuso ye Bintu Funɛ Samake a y'a fɔ cogo min na ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na kalan in kɛla maa minnu kunna an k'o maa dɔw ka seereya lamɛn. Ne tɔgɔ ye Alimualimatu Aishatu Sako ne bɔra Segu o coin islamique bureau de la an n'an bɛ atelier in kɔnɔ yan nɔ n ko sɔn ka na kalan kɛ bɛn kunkan kin bɛ se ka bɛn cogo min jamana bɛ se ka bɛn cogo min na n ko sɔn jamana bɛ se ka kisi jamana kɔnɔdenw ka lafiya an nakun y'o ye an b'a la ka baara minnu kɛ la kulli halin an ye faamuya caman sɔrɔ a la an ye faamuya caman sɔrɔ a la n'ala sɔnna a ma n'an sigira ka taa an bɛ taa zeko kɛ. Ne tɔgɔ ye Aminata Jawara an bɛ silamɛya baaraw kɛ an nana bi atelier in na k'a bɛ extrémisme violent de kan i komi o ko in y'an bɛɛ lajɛlen kungo ye sisan nɔ et puis silamɛya birifini talen don ka di a kan sɔgɔmada in na an kɔni ye baara daminɛ ka se nin wagati min ma an ye kunnafoniya caman sɔrɔ k'a ye k'a fɔ baara ninnu bɛ ka kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye ka sɔrɔ silamɛya ma fɔ o cogoya la donc an bɛ ka olu faamuyaw de ɲini sabi fɛn o fɛn n'a gunnen don i ka diinɛ la i kan k'a ɲɛɲini k'a dɔn i kana taa don fili la o tuma na an kɔni bɛ an ma caman k'a la fɔlɔ mɛ nin wagatinin kɔnɔna an ye kunnafoniya caman sɔrɔ mun bɛ ka fisaya an yɛrɛw ma sabu a ko yɛrɛ kun kelen bɛ birisa ɲagami ye an bolo. N tɔgɔ ye Madame Kante Fatimata Dite Kɔrɔkasi ne bɛ bɔ Mopti région de la ne kɔni hakilina nin a diyara n ye kosɛbɛ bon an ka sigida la degun b'an kan kosɛbɛ ni kibaruya nin wajulukɛlaw b'an cɛla kunnafoni dibaw b'an cɛla anw yɛrɛ ye denbatigiw ye ni lahala min b'an kan nin n'o ye insécurité ye a ɲɔ ɲɛnen don an fɛ kosɛbɛ an yɛrɛ fɛ Mopti yen nɔ hali tɛ se ka taa ba kɔfɛ a ka gɛlɛn an ye muso ye minnu bɛ sugu jɔ minnu bɛ taa taama yɛrɛ de ka gɛlɛn taama ka gɛlɛn an fɛ dɛ donc ni kunnafoni min dilen don an ma nin an bɛna tile 3 kalan min kɛ a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se k'an yɛrɛ lakana cogo min an bɛ se k'an ka denbayaw lakana cogo min n'an yɛrɛ tɛ an yɛrɛ bɛ se ka an de bɛ fara fanga kan walasa ka se ka lakana ni sabati n'o tɛ dantɛmɛ walew kɔni a b'an ka yɔrɔw la kosɛbɛ. Ni tun ye maaw ka seereya ye maa minnu ni tile 3 kalan in kan ka kɛ maa minnu kunna n'an bɔra yen jɛkulu min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko Yiriba kɔrɔ olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ Misabugu kari tɛmɛlen na a jɛkulu ɲɛmaaba Sidiki Kuyate
ay kuma min fa kɛnɛ kan an ka lamɛn. bi an kun bɛ musabugu yiriba fɔlɔ bolofara min bi yan o de ye ni sigi labɛn sigi bɛ tali kɛ min na o ye a yira ko sandani na an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye dugukolo ko mankan cayara kiiri fungo ko mankan cayara ɲagamini ko cayara o nɔ kan an y'a ye ko mɔgɔw bɛ yen minnu y'a kanu ka walita de ta u b'a ta ni jamana yɛrɛ ka sew ye donc an y'u ka miirinaw wele ko purunti bolo ka yira k'a fɔ mɔgɔ minnu don den kelen don ka mɔgɔw ka fɛnw daraki de donc o hakilina nɔ kan musabugukaw ko k'an kana sigi kɛw kan o sigi nɔ kan an ye wele bila minnu b'o gɛlɛyaw kɔnɔ k'u kana u yɛrɛ ka kɛ ko seere bi wulada in na an nana musabugu ka o de walanda di mɔgɔ ma olu ka kuma jamana yɛrɛ politique ko ni accord ni faransi ko minnu bɛ ɲɔgɔn na ni ye ne yɛrɛ ta kɛrɛnkɛrɛnya la min na kabini tɛ san 17 bɔ donc ka b'o la ka na taa se fɔ arajola baara daminɛ ni sisan cɛ an ye dugukolo ko kɛlɛ kɛ ka hali mɔgɔw ka furumuso namaralen mɔgɔ wɛrɛ fɛ k'o kɛlɛ kɛ mobiliw du so nafolow tiɲɛw an y'a camanba de kɛ alhamdulila donc an kɔni mɛnna donc pratiquement ɲɛ sɔrɔla caman na wa an bɛ minnu fana kɔnɔ fana an bɛ ka jigiya k'a fɔ tile filanan fana olu fana caman na ɲɛ sɔrɔ an ka laɲini ye min ye o ye jamana kɔnɔ ala ye maa minnu sɔn hakili ɲuman na ka maa minnu sɔn limaniya la ka maa minnu sɔn nafolo yɛrɛ la ni nafolo b'olu bolo ni jɔyɔrɔ b'olu bolo ni olu ka hakilina de bɛ ka labaara hinɛ b'o de kɔnɔ mais ni maaw nana daraki a bɛ kɛ fɛn nɔgɔlen ye fɛn nɔgɔlen nafa t'a la a tɛ se ka mɔgɔ si nafa ɲa c'est pourquoi e b'a ye bi jamana in kɔnɔ nafolotigi cayara tɔgɔtigi cayara jɔyɔrɔtigi cayara mais u bɛ ka se ka mun de kɛ ni tɔgɔ ye u bɛ ka se ka mun de kɛ ni jɔyɔrɔ ye c'est parce que ɲagamu b'a kɔnɔ nkalon tɛ se ka foyi dilan donc an ka laɲini ye min ye o ye mɔgɔ k'a faamu ko tiɲɛni de kan ka kɛlɛ ni tiɲɛni kɛla ka bɛɛ jɔ i jɔyɔrɔ la o la o bɛ kɛ sababu ye maanifinya yɛrɛ mɔgɔ bɛ ka taa ɲa min kan a bɛ to ɲa kan sinon an filɛ ka taa min kan a bɛ ka taa ɲɛjugu kan. Ni tun bɛ tali kɛ yiriba kɔrɔ la o ɲɛmaaba Sidiki Kuyate la n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Kanadakaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ dɔ fana tɛmɛnen na fɛn min ye lahawta funtɛniba dɔ kɔni o k'o kɛra Kanadakaw fɛ yen maa minnu ɲɛsinnen don waati jateminɛw ma n'an ma wele ko météo olu y'a jira k'a fɔ funtɛni kɔni k'a kun bɛ degré 49 dɔɔni ka jɛ degré 50 la a yirala k'a fɔ a kɛra sababu ye ka se ka maa caman kɔni kɔ olu kɔni bɔnna o ne la wa tasuma min wele ko incendie n'a ale kɔni bɛ wuli a yɛrɛ ma k'a kɛra sababu ye ka o wuli yɔrɔ caman kɔni fɛ Kanadakaw fɛ yen n'an bɔra an bɛ taa Japɔnkaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ye dɔ fana tɛmɛnen na fɛn min ye dugukolo yɛrɛyɛrɛba dɔ n'an ma wele glissement de terre ko o belebeleba dɔ kɛra Japɔnkaw fɛ Japon marabolo min n'an ma wele ko Shizuoka wa k'a kɛra sababu ye ka so caman kɔni k'o bin kunnafoni kɔ fɔla ani bɛ kɛ waati min na k'o kɛra ni sanjiba dɔ kɔni jiginni o yɔrɔ kelen na o de senfɛ sa maa 19 ɲɔgɔn na ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni nɛma tununna fɔ bi ko u ma ye fɔlɔ. N'an bɔra yen an bɛna Tunisikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ Tunisie fɛn min ye babolo min bɔ Libikaw fɛ ka na Tunisikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ ko fɛn min ye tunkarankew ye n'an bɛ wele ko migrant walima taamadenw ye ko o maa 84 ɲɔgɔnna tun bɛ kurun dɔ kɔnɔ o kurun kɔni k'ale kɔni kasara sɔrɔ dɛ ko a kɛra sababu ye maa 43 ɲɔgɔn na k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tununna ko ɲiniw bɛ senna nin waati na ko o mɔgɔ kelen si ma ye fɔlɔ nin kunnafoni dira ma fɛn min ye cakɛda min bɛ Tunisikaw fɛ yen n'an b'a wele ko Croix Rouge Tunisien olu ka ɲɛma dɔ dilansi ni sanw ma n'an bɔra yen an bɛ taa Alizerikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min Alizeri malabolo min n'an b'a wele ko Tɛnɛzi yirala k'a fɔ maaw bɛ t'u yɛrɛ lafiya badaw la walima kɔgɔjidaw la n'an b'a wele ko plage ko dɔ fana tɛmɛnen na fɛn min maa 150 ɲɔgɔn na ko kami sɔgɔmada fɛ ni maaw bɔra ka taa nin yɔrɔ kɔfɛlen na ka na se fo wulafɛla ma ko fɛn min ye gɛlɛyaba ye ko a ye nin maa ninnu sɔrɔ dɛ ko sabu ko o maa 150 ɲɔgɔn na ko fɛn min ye fɔnɔ ani kunkolodimi kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule n'o ye k'o de kama Alizeri jamana kɔnɔ olu ye wulikajɔ kɛ ka fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw n'an b'a fɔ ko enquête k'o dɔw kɔni k'o bila sen kan joona joona. N'an bɔra yen an bɛ taa Haïtikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ Haïti jamanakuntigi n'ale de ko Jovenel Moïse kunnafoni min bɔra n'a ye fɛn min ye tarata su ka dugu jɛ arabadon na ko maa jugu dɔw kɔni taara marifatigi dɔw kɔni taara ale kama fɔ a ka so a ka résidence privée ka taa ale bɔnna a nin na Sidiki an ye min sɔrɔ ko kunnafoni na ala kun dɔ tun ye nin ye. Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ni waleya sugu ma ala ka hinɛ ala k'a da yɔrɔ nɛma kunnafoni kuncɛla an dusukun tɔɔrɔlen bɛ bi kosɛbɛ k'a sababuya kɛ an cakɛ ɲɔgɔn n'an fa Sidiki Sidibe n'ale tun bɛ baara kɛ arajo Wasolo na Yanfoyilakaw fɛ yen nɔ directeur kun don ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Kalapo Sidiki kunungo ala y'a ka kalifa minɛ a la Bamako yan a kun nalen bɛ furakɛli la Bamako yan ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a si to san 71 na a janaja baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Yanfoyila bi nɛgɛ kanɲɛ 10 wagatiw la an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ na k'a da yɔrɔ nɛma an n'a bɛ taa jɛ min na ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ an si tɛ kulomagɛlɛn sigi la